أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام. Ala ka hɛrɛ k'an Amin. Ala k'an n'aw dɛmɛ, Ala k'an n'aw wasa. Amin, amin. Ya Rabbi, Ala k'an fara jɔn kisilenw kan. Ala min farala Ala kɛra ka jama sanuman kan. Amin, amin. Kira hɔrɔma kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. Silamɛw, fɛnw bɛ kɛ de na min kɛra, o bɛ fɔ. Diɲɛlatigɛ ye sigilen bɛ de, don o don fini kura bɛ bɔ i ɲɛna. Allahu akbar. Ni min bɔra i ɲɛna don, i b'o lajɛ. I bɛ maaw ta lajɛ f'i yɛrɛ ta bɛ taa bɔ. O ye adamadenw hinɛ na foyi t'o bɔ. An ka nabi ɲuman yɛrɛ tɔgɔ de ye hinɛ nabi ɲuman, nabiyyu rahma, hinɛ nabi ɲuman. Ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Komi n'i ye den ye, a bɛ den i bɛ gurupu min sɔrɔ, kelen kelen ta b'aw ban pewu, kelen kelen ta b'aw ban pewu, kelen kelen ta o b'aw ban pewu. O tuma ni maa bɔ ko kɔnɔ, i ka hasiriya dabila o la, i k'i ɲɛsin Ala ma. An bɛ min bila an fɛ, an y'a tɔnsigi daminɛ, a tɔnsigi fɔlɔ mɛ 75. MVP. An bɛ bi en 75, 76 kɛra Bamakɔ misiriba inaugureli ye. An jɛra k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maga alimami nana, o y'a wajibiya. En 80 tɔn sigira, biro sigira. 80 ni sisan cɛ, san jeli? San 20 ani san jeli? San 20 ani san 4, san 5, san 25. N'i ye san 100 tila naani ye, 25 ye kelen ye. O kɔnɔ ni mɔgɔ fɔlɔ minnu sigira an fɛ, kuntigi minnu tun b'a la, han, Ala ye waso de bila kelen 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 kelen. Banni fɔlɔ daminɛna an karamɔgɔ Amadu Ture la ka na bolo Kasimu da o kan. Banni tora a bɛ na ka na Maganbaw da o kan, ka na tɔn yɛrɛ président fɔlɔ, n'o ye Umaru Lige, ka na o da o kan, Mamadu Sow, Sega Jalo, Male Sisɔgɔ. Bi a filɛ, banni min filɛ ka se an balimakɛ Kadi Daramɛ ma. Ɲɛ nin de ye, nin de ye ka mɔgɔw waaju ratan wa dhikra likulli abdin munibin. Nin ye waajuli de ye. Fɛn o fɛn n'i bɛ segin ka taa Ala ma, diɲɛ bɛ waaju. An balimakɛ Kadi banna don ma, alamisa don kɛra janaja ye. An bɛ dugawu kɛ ka ɲini silamɛw fɛ, u ka dugawu k'a ye. Ala k'a lahinɛ, Ala ka yafa a ma, Ala ka kabura nɔgɔya. Amin, amin. An ko kiri min na, Ala k'a nɔgɔya. An n'a bɛna taa jɛ min na, Ala k'a nɔgɔya. O tɛmɛnen kɔ, an b'a fɔ mɔgɔw ye, masiba dɔw kun bɔlen bɛ balawu ninnu, dɔwɛrɛ tɛ an ka Ala kuta kɔ dɛ. Balontanko kɛra, o t'an ka kunko ye, n t'a lamɛn yɛrɛ. Han, masa adamadenw ni tiɲɛna la ka bolofɛnw tiɲɛ a la, tiɲɛcogo ma don fɛn minnu na. Mun bɛ na n'a ye? Dusukun jalenya tigɛ, dusukun jalenya ma ɲi. Ala kuta, o de bɛ na n'a ye. An bɔra Kulukɔrɔ don dimanche kɔrɔ, denmisɛnw taara ɲɔgɔn sɔrɔ ko planche la. Han, mun bɛ kɛ yen ni Ala kuta tɛ? Ala dimina, ni Ala dimina, a ye fiɲɛ wuli wagati la, fiɲɛ man ka wuli wagati min, sanji dan wagati la, a ma se. O an bɛ mois d'avril de kɔnɔ, poisson d'avril de bɛ fɔ ale la. I tɛ sanji ko tɛna o sanji dan min na, o ye mois de mai ye. Masa ni y'o ka san bali ka wuli, ka fiɲɛ wuli, kabako fiɲɛw, ka adamaden ka an hakili lajigin, an k'a dɔn ale Ala b'an kalama, an ka sabali. Denmisɛnw, a y'a a sɔɔni ji tɔ jigin. O sera. Denmisɛnw, a y'a sɔɔni ji tɔ jigin. Diɲɛ ɲɛ bɛ cogo min na sisan, Ala tɛ k'a bila ka suma koyi. Ɛ, cogoya min tɛmɛna sisan, u yɛrɛ ko ko tufana ncinin. Jiwo nana don adamaden kan. Minnu bɛ kalabanciya la k'olu b'a filmer, ko min sɔrɔ yen ka na olu bɛɛ cɛ k'u bɛɛ faga ka fara mɔgɔw kan. Silamɛw, maa ka siran Ala ɲɛ dɛ. Maa si tɛ Ala bɔ fan dɔn. Fa atahumullah min haythu lam yahtasibu. Ala bɛna mɔgɔw ma, u miiri tɛ yɔrɔ min na, u b'u yen de cɛ. O tuma sanga ni wagati i labɛnni ka kɛ. An ka alabato ta an sɛbɛ la. An ka ala ko ta an sɛbɛ la. An ka nin hasidiya dabila. An ka ala ko ni juguya dabila. An ka ala ko ni juguya dabila. An ka ɲɛsin ala bato ma dɔrɔn ni kɔnɔnajɛya ye. Ni maa min kɔnɔnajɛyara, i bɛ hɛrɛ k'i yɛrɛ ye. N'an tɛmɛna ka bɔ yen sa, quartier in tɔgɔ ye di? Senu. Senu. Aéroport bɛ yɔrɔ min, yen nɔ misiri bɛ yen. U ye misiri in jɔli daminɛ. Misiri in, a baara gɛlɛyalen b'a tigiw bolo. Bon, minnu b'a ko kuntigiya kunna, o tɔgɔw bɛ yan. O y'a fɔ an ye, an b'a fɔ a silamɛw ye, an k'u dɛmɛ misiri jɔli la. N'a fɔ: ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah inna allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum ko ulaika humul fasiqun. Minnu a ye siran Ala ɲɛ ma ni k'a filɛ, i ye min bila ka sini ɲɛsigi. Sini, diɲɛ sini tɛ dɛ, lahara sini de ko don. Lahara sini, hali diɲɛ sini in bɛ don a la. Ni fa ɲɛna, n'a ye saraka bɔ, den b'a kɔ sɔrɔ, hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ. Ni fa jɛna, n'a ye saraka bɔ, den b'a a nɛɛma sɔrɔ a kɔfɛ, a b'a hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ. Saraka bɔla ba ka du, njɔri tɛ don o da la. Njɔri. O tɛ datugu ka ŋɔni ɲansan tigɛ k'a nɔrɔ so da la. O tɛ saraka bɔla ba ka du ye. O tɛ saraka bɔla ba ka du ye. Tuma Ala ko k'an ka filɛ, i bɛ kɛ sini ɲɛsigi. A ko a ye siran Ala ɲɛ. Ala ye dugulen ye dɛ, a bɛ min baara, b'a kalama dɛ. A ko silamɛw kana kɛ mɔgɔw cogo ye, maa minnu ɲinɛna Ala kɔ. Ayiwa, ayiwa. Ɲinɛna Ala y'u yɛrɛ ɲinɛ u yɛrɛ kɔ. Fa ansahum, Ala y'u ɲinɛ u yɛrɛ kɔ. Mɔgɔ bɛ ɲinɛ Ala kɔ de. N'i banna ka Ala bato, o tɛ ɲinɛ n'a kɔ. Misiri wele, i b'i tulo kɛ kaban komi i tulo t'a la. I b'i ɲɛ ci misiri tɛ, i b'i ɲɛ gɛrɛ tigɛ o la. E ye Ala ko suma. I ma ɲinɛ Ala kɔ, e ye Ala de dɔn. I bɛ tɛmɛ misiri min seli tuma la, n'o bɛ ka wele ka bi wagati ma, o ye wagati min de y'i bolo i ka diɲɛ don na. N'o don tɛmɛna, i t'o ɲɔgɔn wɛrɛ mɛn tun. Yali sini ta i bɛ nɔ, i t'o dɔn. N'i ye min mɛn dɔrɔn, i jija k'o kɛ. Diɲɛ min mana hadari la don min, o de y'i ka diɲɛ ye. Fɛn min hadarilen b'i la don min, o de y'i ka diɲɛ ye. Musow b'i bolo sisan, o y'i ka diɲɛ ye. Denw b'i bolo sisan, o y'i ka diɲɛ ye. Don dɔ bɛ na, muso tɛ yen, den tɛ, foyi tɛ yen, dɔrɔmɛ tɛ yen, hali i bɛ fini min don i kan na, a tɛ yen. O don bɛ na, maa ka siran Ala ɲɛ. Ɔ ni ni i ma ɲinɛ Ala kɔ, walahi Ala t'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. Nka n'i ɲinɛ kɔ, a b'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ. Ɲinɛ yɛrɛ kɔ ye jumɛn ye? I tɛ hɛrɛ si kɛ, i tɛ bato si kɛ, i tɛ nɛɛma si lase maa ma min n'i b'a o yiriden tigɛ sini. O de ye ɲinɛ yɛrɛ kɔ ye. Ala t'a jigin kɔrɔ fiyewu. Hali n'a jiginni kɔnɔ, a tɛ nɔgɔya i ma n'i ɲinɛna Ala kɔ. Fɛn fɛn kan ka kɛ hɛrɛ ko ye, ni hɛrɛbagaw b'a kɛlaw b'a wari bɔ wagati min, Ala b'a gɛlɛya i ma, i t'a sɔrɔ k'a bɔ ka di. N'i tun ma min di, i t'o sara sɔrɔ dɛ. I ye 25 bɔ kalo la, a tɔ ye tile 5, tile 4. N'a jɔra dɔrɔn, kalo bɛ jɔ. N'a dun jɔra dɔrɔn, madiw dalaw bɛ wuli. Minnu bɛ yen n'u bɛ maaw wele ka taa ale kɛra kanu ma, o wuli a baara la. O tuma an k'an labɛn, an k'an labɛn, an k'an labɛn, an k'an labɛn, an k'an labɛn. Minnu se ye misi ye ka d'an ma, a silamɛw de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a mawuludu don ni batɛmu don. An bɛ barika da Ala ye. Ala ye gouvernement d'an ma min y'an dɛmɛ. Mawuludu don, u y'o kɛ baara tɛ k'a la. Denkundi don, baara tɛ kɛ. An bɛ barika da Ala ye ka tila ka barika da gouvernement ye. Ala k'o dɛmɛ, parce que fɛn dɔ de bɛ yen, n'i y'o kɛ Ala kɛra kanu kosɔn dɔrɔn, n'a sɔrɔ hali ni barika ti kɛ ko la, Ala b'a barika don kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Fɛn kelen don, u ye nin ɲini koba de ye. Hali n'a sɔrɔ barika ti kɛ ko la, ni kanu in dɔɔnin sɔrɔla dɔrɔn, a banna. N'Ala kɛra kanu min fɛ, Ala taara sɔnna ye mɔgɔ mɔgɔ la, i tɛ jeli. Allahu akbar. Siriki Ala man bɛnna sa. N'Ala sɔnna, tarata nata, o b'a sɔrɔ an b'a kɔnɔ, an b'a ɲɛfɔ aw ye. Ala man bɛnna sa, an b'a fɔ nin kɔni ye maaw k'i labɛn k'i sigi nin ye mise en terrain ye fɔlɔ sani ka baara b'a daminɛ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. سواء في قريش. Ala kira a ye mun kɛ? A ye kɛɲɔgɔnya don Kurɛsi ni ɲɔgɔn cɛ. بضع عشر حجة. I y'a faamu, thawa. Thawa. Aha, bi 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 thayi. A sigira fi Qurayshi, Qurayshi cɛrɔ, bida asharata sana, san 10 ni damadɔ. Bida ka bɔ san 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, o ye bido ye. Ayiwa. Ayiwa, maana nin bidiya bɛ taa sa san 20 ni san 13, a y'o de kɛ. Yuzkaru. O b'a fɔ. Law yalqa sadiqan mawatiya. Nin ye dɔnkili de ye. N'a sɔrɔ a sera ka teri dɔ kunbɛn, teri min bɛ a fɛ. Ayiwa. Wa ya'ridu fi ahli al-mawasimi nafsahu. Nin kɔnɔ, hiji bɛ kɛ wagati minnu na, a bɛ bɔ ka taa a yɛrɛ yira maa minnu bɛna hiji la, a b'a yɛrɛ yira u la. Falam yara man yu'wi. A ma maa si sɔrɔ san 13 in kɔrɔ, maa min b'a fɔ ko na n bi fara an kan. Ayiwa. Walam yara da'iya. A ma welebaga ye. Falamma. Tuma na misa. Atana. Mun. Atana. Ale kɛra nalen ko an ma. Azhara Allahu dinahu. Ala nana a ka diinɛ bange. Ayiwa. Wa asbaha. A labanna. Masruran. A nisɔndiyalenba. Bitaybata. Ni Madina ye. Radiyan. A jɛnnen bɛ ni Madina sigi ye, a jɛnnen bɛ Madina sigibagaw ma. Ayiwa. Wa alfa sidiqan. A ye terikɛ teri sɔrɔ yen. Watma'anat bihi nawa. Bon, ŋaniyaw olu ma fuguyara ni Ala kira ye, sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana lahu awnun. O kɛra Ala kira ma dɛmɛbaga ye. Min Allahi. Ka bɔ Ala yɔrɔ. Badiyan. Bangebaga ye. Yaqussu lana ma qala Nuhun. A bɛ to ka fɛn lakali an ye, Nabilayi Nuhu ye min fɔ. Liqawmihi. A ka maaw ye. Wa ma qala Musa. Musa ye min fɔ. A ka maaw ye. Ayiwa, iz ajaba munadiya. Tuma min ni Musa ni Nuhu n'u fila ye Ala ka welebaga jaabi. Ayiwa. Fa asbaha. Kira labanna. La yakhsha. A tɛ siran. Min an-nasi. Maa ɲɛ. Wahidan. Maa kelen si. Qariban. I ka sɔrɔ a la wa? Wala yakhsha. A tɛ siran. Min an-nasi. Maaw ɲɛ. Na'iya. Maa min yɔrɔ ka jan, a tɛ siran ɲɛ, a tɛ siran maa surun ɲɛ, balima surun ɲɛ, a tɛ siran maa jan ɲɛ. Ayiwa. Badalna lahu al-amwala. Anw Madinɛkaw fana ye nafolo caman bɔ sa ka d'a ma. Ayiwa. Min ajli ma lana. An ye wari min bɔ kun kosɔn. Fɛn min bɛ kɛ n y'an ta ye. Sigi donna silamɛ kɔnɔ, i ye fɛn dɔ sɔrɔ. Sigi. Dɔ nana ko ne donna silamɛ ko mun bɛ di yan. A ko laka maalil muslimina. Silamɛ tɔw mana min sɔrɔ, o ɲɔgɔn bɛ d'i ma. Ayiwa. Wa alayka ma alayhim. N'i ye juguman kɛ, min bɛ silamɛ tɔw kɛ, o ɲɔgɔn bɛ da i kan. A ko fusamantiya wɛrɛ si tɛ ne ye a rɔ o dɔrɔn kɔ wa? Ayiwa. I tɛ dɔwɛrɛ si sɔrɔ. Ne mana don, ne ni mɔgɔw de ka kan la wa? A tigi m'a dɔn k'a fɔ silamɛya de ye fɛn bɛɛ ye. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Wallahi la ilaha illallah muhammadu ale de ye fɛn bɛɛ ye. N'i y'ale sɔrɔ dɔrɔn, a banna. I farikolo haramuyara jahanama ma. Han? La ilaha illallah muhammadu rasulullah. N'a fɔra i fɛ don min, i ye jurumu min kɛ ka kɔn sani ka s'a fɔ don ma, jurumu kɛra jurumu fɛn fasɔn ye, maa 1000 fagalen b'i fɛ wa, maa 100 fagalen b'i fɛ wa, i ye wali miliyari détourné wa, n'i donna silamɛya la don min ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah, i y'a fɔ don min, a bɛ jurumu bɛɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn, komi ni kogo tun bɛ yen, ni maa y'a kari k'a bɔ ka bɔ yen, n'i bɛna an den don a nɔrɔ. Allahu akbar. Ni maa y'o dɔn dɔrɔn, la ilaha illallah. A fɔ ko kelen. Juruba ba naani binna, la ilaha illallah. La ilaha illallah. A ko la ilaha, Ala ko hadisul qudsi ko, a ko la ilaha illallah husni faman dakhala husni amina min azabi. La ilaha illallah ne ka sinsanba kɔrilen de ye. Ni maa min donna Ala ka sinsan kɔnɔ, i hakili sigi, an ka lazaba t'i sɔrɔ. Allahu akbar. Ɔ, n'i donna sa, n'i bɛ Ala kotaw de kɛ, poroporoli ko minnu filɛ ka kɛ nin ye, tsunami ɲɔgɔn ɲɔgɔn ninnu, o b'o sɔrɔ, parce que tsunami ta ye, n'i sigi k'a lajɛ, Indonésie den ɲɔgɔn silamɛ jamana si tɛ. Indonésie. Indonésie. Olu de ka ca bɛɛ ye, jamana bɛɛ ye silamɛya la. Kabini a kɛra, kerecɛn bɛɛ wulilen bɛ, diinɛ jugu bɛɛ wulilen bɛ ka ɲɛsin yen ma. U bɛ taa ni mɔgɔw ye min bɛ se ka denmisɛnninw lamuruti, o caman donnen bɛ denmisɛnninw sɔnkɔrɔ. Silamɛdenw bɛ yen, olu caman b'u senkɔrɔ, u bɛ ka ala kuta kow labɛn na, dɔrɔgu feere, u bɛ to k'u bila o la, jɛnɛya, u bɛ to ka t'o bila o la, a musomanw k'u bila jɛnɛyaw la, parce que ala kuta dɔw de bɛ yen, ni silamɛkɛ y'o kɛ dɔrɔn, Ala bɛ minɛ. Ɛ Musa n'a ka mɔgɔw filɛ, Ala ko watulu alayhim naba alladhi ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Balan bin Bawura ka kisa min don, dɔnnibaga don, Ala ye dugawu jaabi d'a ma. Maa dɔ bɛ yen, Ala bɛ dugawu jaabi d'a ma, i b'a sɔrɔ jɔn kunnandi tɛ, muso dugawu jaabi b'a bolo. O dɔw ta istidraju ye k'i nɛgɛ. Dɔw bɛ yen, dugawu jaabi b'u bolo, labanko ɲuman b'olu bolo. O ye jumɛn? O ye karama ye. N'i tɛ wali, n'i tɛ nabi ɲuman ye, Ala b'a ka jɔn dɔw bonya n'o y'o jaabi ye. Musa, i b'a la, i mana sɛgɛ o sɛgɛ, i b'a sɔrɔ a bɛ Ala bato de ye. A bɛɛ. A bɛɛ. Masa min ye mɛn hatɛ, a dɔw bɛ Ala bato kɛ ala harifin siga kan. N'i ye Ala bato siga kan dɔrɔn, mɔgɔw b'i ye bato caman kɛ, dɔw ye u jijali misiri kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Masa ni wari kun bɔra dɔrɔn, u bɛ misiri ye k'a to yen, u bɛ ɲinɛ misiri kɔ. U ma don danganiya kan ni min dafalen, wari t'o bɔ a ka seli la. Allahu akbar. Bon, i bɛ taa, n'i bɛ seli, Ala tɔgɔ bɛ, n'i b'o fɔ, n'i mana dugawu kɛ, a bɛ ɲa. Masa Ala b'a huwa al-ghafurul wadud, ale de ye yafa maso don, a b'a yɛrɛ kanu ka taa ka muminiw ma. O wadudu ye jumɛn ye? A bɛ fɛnw jɛ i bolo, mɔgɔw bi Ala bi yɛrɛ, mɔgɔw la bɛ sogo la, u bɛ na karisa ye dugawu kɛ n ye. I mana dugawu kɛ min dɔrɔn, a bɛ ɲa. N'o kɛra, ni y'i majigin ka far'o kan, sirike, o ye alijinɛ sɔrɔ sababu ye. Masa n'i yɛrɛ bonya dɔrɔn, u b'a bɔsi la, komi a ye min kɛ Balam ba awra Balam jabe n'o nana sɛgɛrɛ ko Musa bɛ ka na, ko cɛ gɛlɛn don, a ka Ala deli u ye. A y'a sɔrɔ ale ka dugawu bɛ jaabi. I bɛ taa bamanan dugu dɔ sɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ mumini ɲɛnaba dɔ sigilen bɛ yen, a n'a ka kalandenw. Masa dugu bɛɛ bamanan, masa n'ale ye min kɛ, a bɛ jaabi. Ni samiya sera, u bɛ na s'a ma ko dugawu k'a ɲɛ, a bɛ dugawu k'u ye, u bɛ ɲɔ sɔrɔ. Masa a dɔw denmisɛnninw bɛ don kelen kelen silamɛya la, cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen, olu tɛ don dɛ, parce que olu min min na min na n'Ala m'i da kunnajiya kama, kafiriya kumakanw bɛ yen, n'o fɔr'i ye, i tɛ se ka bɔ a kɔfɛ fiyewu, parce que a b'i ɲɛna, i bɔra dɔrɔn ko joli in b'i ta cɛ k'a ɲɛ b'i la, i b'a sɔrɔ walahi yirikurun don, yirikurun don. Allahumma arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtashuna biha am lahum a'yun yubsiruna biha am lahum adanun yasma'una biha. Wallahi la hum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Ni se kɔni turu ni bilan sɔn, n'i tɛ fɛn na dɛ. Masa kafiri t'o dɔn, kafiri den t'o dɔn. O k'a ɲɛ bɛ na ko ni n bɔra dɔrɔn k'a bɛ n talon kan dɔrɔn, a tɛ tanu k'i firi dɛ, i yɛrɛ ka kumakan de b'i tanu k'i firi. Adamaden ka kumakan, maa ka kumakan de bɛ minɛ i ma. N'i ye silamɛden ye, n'i ye kalikan don silamɛya la, n'i bɔra silamɛya la, i ye kalikan min kɛ, o tɛ far'i la. O b'i nɔfɛ. Kosɛbɛ. Bon, i bɛ se ka kalili kɛ ka don kafiriya de la, ka tila ka bɔ o kalili kafarila min silamɛw bolo, i b'o kafara bɔ, a banna. Kali i ye kalili min kɛ, a tɛ foyi tiɲɛ ye, o bɛ silamɛya de la. Nka sa o tɛ kafiriya kɔnɔ, ka fɔ ni silamɛ bɔra silamɛya la ka taa don kafiriya la, ko i bɛ nin fɔ ko kɔlɔn min bɛ wuli nin fɛ k'a t'i sɔrɔ, o tɛ yen. Non, a ye dugawu, a ye istikhara kɛ. A ko ee, a ko Ala ka nabi ɲuman ni Ala teriw bɛ ɲɔgɔn fɛ. A ko n tɛ se ka dangani kɛ, n'i ye dangani kɛ dɔrɔn, a bɛ segin n yɛrɛ ma. Nka Ala kana maa kɛ natanci ye. Nata. Nata, ni adamaden natara dɔrɔn, a tɛ tiɲɛ na. إذا طمع ألح بقلب شخص علته مهانته وعلاه. Ni nata jiginni dusukun kɔnɔ, dɔgɔyama bɛɛ i y'i sɔrɔ, a dulokiba donni kan na, a kulusiba donni la, a sabara donni sen na, fulaba donni sen na. A nata, o nana sanu d'a ma, a ye sanu ye, a ma se ka kari, a ma se dunya minɛ. I na dɔ fɔ. I bɛ dɔ fɔ. Maa dɔw bɛ yen, n'i y'olu ka wari minɛ, o tɛ kun gansan dɛ. Moridenw bɛ yen, u bɛ dɔw ka wari minɛ, u bɛ tila u bɛ Bamakɔ fan bɛɛ don ɲɔgɔn senkɔrɔ ka se n ka wari minɛ. N'a a ko k'a bɛ dugawu min kɛ, n ka mugu ma ɲa, a bɛ wari sara. N ka cɛ, dɔw bɛ ɲɔgɔn wele kube la. Allahu akbar. Tuma min ni U ye wari caman d'a ma, ale ye wari minɛ. Ale bɔra k'a bɛ taa dangani kɛ, taa dangani kɛ. A ka fali y'a yira a la fɔlɔ. Fali maa maa bɛɛ da, n'i y'ala ka jɔn ye dɔrɔn, n'i y'ala i filila, n'i y'ala kuta su in na, ni fali b'i ka so, fali b'a yir'i la sini sɔgɔma. Ni saga bɛ yen, a b'a yir'i la sini. Saga min ma deli ka maa kin, a bɛ k'i walima a k'i tu. O b'a sɔrɔ i y'ala kuta cogo dɔ de kɛ sɔrɔ i ka fali. A bɔtɔ, fali y'a yira a la, a k'a bɛ taa fɛn kɛ, fɛn min man di ala ye. Dantan min bɛ ala kalama, fali y'i jɔ, fali ma sɔn ka taa. A ye fali gosi, fali ma gosi, fali ma sɔn. Fali wulila, a ye fali ɲɛsin dugu la, fali wulila, a taama na, a y'a ɲɛsin yan fɛ, fali ma taa. A y'a gosi sisan, ala ye fali dala bila. Fali ko a ma ko karisa, i bɛ taa malikaw la ɲɛ, u bɛ k'a fɔ yan ko ninnu de bɛ sɔn ka taa ala ka nabi ɲuman ni nabi ɲuman ko taa dugawu kɛ. O ma da. N'i ye jɔn kunna ko ye, kuma t'i waaju, fali de kumana fɛ. E b'a fɔ ko e kɔni, ni saga kɔni kuma ne fɛ dɔrɔn, ne bɛ waaju. O caman bɛ kɛ, e tɛ waaju. O b'a sɔrɔ limaniya ma sabati la. Ni limaniya, إذا البينات لم تغن فالتماس الهدى بهن عناء. Dalu jɛlen n'o ma se ka nafa ɲama ye, n'i ko k'i bɛ o tigila maa kana sira ɲini n'o ye, i b'i yɛrɛ sɛgɛn. A tɛ kana fiyewu. A ma sɔn. Ale ko ko malikaw bɔ kaba fali ye. Ale taari jɔ sa k'a bɛ dugawu kɛ, k'a bɛ dugawu kɛ. Ala ko kɔni o t'i ma dɛ. N'i sera ka dugawu kɛ, o bɛ ne ala de ma. A ye nɛn bɔ Balamu ka yamaru kɔnɔ ka nɛn bila ale ala ka yamaru kɔnɔ. واعلم أن الله يحول بين المرء وقلبه. A dɔn ala de bɛ don adamaden n'a dusukun cɛ. A ye yamaru bɔ Balamu nɛn bolo ka don ka yamaru don ale ala ka yamaru kan bolo. A ko k'a bɛ dangani min kɛ ka Musa danga nɛ, o kɛ dangani ye ale yɛrɛ n'a ka mɔgɔw. A yɛrɛ b'a la dɛ, a yɛrɛ nɛn bɛ k'a yɛrɛ danga. O de kosɔn u b'a f'i ye ko n'i tɛ arabukan dɔn, ka na jagoya duwawu ta k'i b'a kɛ. N'i yɛrɛ danga da, e bɛ n'i ma, i b'i ta k'i ka bamanankan na. Hali n'i bɛ seli de la, i ka duwawu, i b'o kɛ bamanankan na. Parce que kalan tɛ dɛ. Ma fatiha ni suran kɔni, o tɛ kalan bamanankan na, o bɛ kalan arabukan de la. A jiginna ala kira ma cogo min, i b'a kalan ten. N'i dɛsɛra pewu, i ma se ka fatiha dɔn, sariatigiw ye mun fɔ? I b'i jɔ dɔrɔn k'i da mɔ, a bɛ bin, kalan bɛ bin ka bɔ i kan. A ye tɛ bamanankan fɔ. I b'i jɔ dɔrɔn k'i da mɔ. O y'anw ka madahabi taasira ye. Ni maa min nana n'i ka madahabi taasira, o b'i bolo. I ma fatiha dɔn, a fɔra k'i ka mɔgɔ ɲini, i bɛ seli min nɔfɛ, seli seli, i b'i ka wolo ta ka taa seli o tigi kɔfɛ. N'o tigi ma sɔrɔ don, ne dun tɛ fatiha dɔn, i b'i jɔ. N'i y'i jɔ, i b'a fɔ ko Alahu akubar. I b'i jɔ k'i da mɔ ka waati kɛ ka e kunberekuru minɛ ka wuli ka taa ruku ni sujudu kɛ. Hali n'i ma fɛn fɔ, i t'a dɔn. Maa bɛ minɛ ni fɛn de ye, i bɛ fɛn min dɔn. I tɛ fɛn min dɔn, i tɛ minɛ n'o ye. I mana kabila b'i sɔrɔ, baara b'i sɔrɔ, a b'a dɔn ni nɔfɛ karisa y'a bange, kabila y'a sɔrɔ, a y'a gundo, baada y'a sɔrɔ, o b'a dɔn ni nɔfɛ. Kabila ni baada b'a dɔn ni nɔfɛ. I jɔ i ka seli, maa min bɛ se ka jɔ tɛ. Yakoni. Min bɛ se ka jɔ dun, a bɛ mun kɛ? A bɛ sigi. A bɛ sigi ka seli. A ka n'a y'i sigi ka seli, e bɛ se k'a fɔ k'a ka seli tɛmɛ. E m'a da. Masa min y'a da, a y'a da cogo min, a y'a bato kɛ o cogo la. Ala b'o minɛ. A ye dangani kɛ. Ale ko k'a bɛ da muso in danga, o kɛra dangani olu ma. Mɔgɔw k'a ma k'i bɛ ka min kɛ, i m'a dɔn. A ko n m'a dɔn, k'i bɛ k'anw de danga, i bɛ ka dugawu kɛ musow ye. Aa, ko o ye fɛn ye, o tɛ ne bolo. N b'o de fɔ i ye, adamaden ni t'i bolo, i nɛn t'i bolo, i da t'i bolo, i foyi t'i bolo, a bɛ ala de bolo. N'i wulila sisan k'i bɛ taa Mandekura, ala b'i kunsi Badalabugu la, i bɛ taa, i t'a dɔn f'i selen kɔ Badalabugu. Badalabugu la. A bɛ ala de bolo. O tuma i k'a dɔn, a bɛ ala de bolo, a tɛ mɔgɔ bolo dɛ. N'i bɛna k'i la ka sɔrɔ hali. Kosɛbɛ kɛ, i t'a dɔn, a bɛ ala de bolo. Wa ni minnu de dɔn, a y'i kunsi minɛ kɛ hɛrɛ bɛ yen. N'i kun taara yan fɛ dɔrɔn, balawu dɔ b'i sɔrɔ yen. E ye dugawu dɔ kalan, ala k'i kisi. E bɛna e ye yɔrɔ min ta k'i bɛ taa yen, balawu dɔ bɛ yen, ala bɛ k'i kisi o ma. A b'i kun bɔ yen kan k'i kun da yɔrɔ wɛrɛ kan. I bɛ taa, i bɛ taa dɔn tuma, i b'a sɔrɔ i sera yen fɛ. I mana segin sisan, i bɛna dɔn ko ja ala ye nin kɛ ne ye hɛrɛ la. K'u b'a fɔ ko balawu wulila. I bɔra ka taa yɔrɔ min. Mandekura min, Mandekura arayida la. Ee, ko cɛ ko caman kun sɔgɔra yen dɛ. I b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin, ja ala ye ne kisi ka bɔ nin ma. Ala tɛ foyi kɛ mun nafa k'a sɔrɔ ɲuman. Fosi ala t'a kɛ minnu nafa ɲuman. Nin ye ala ka baara ye. Nin kɛra a y'a dɔn sa. A ko ayiwa ko ne ta tiɲɛna. Nin fara yɔrɔ min kɔrɔ fanbala'a lisanuhu. Nɛn falila ka bɔ a da ka na jigin ka na da disi la. Lalatɔ nɛn bɛ kɛ cogo min. A nɛn kɛra ten. Nɛnji bɛ ka sɛnɛ. Ayiwa ko ne ka diɲɛ tiɲɛna lahara tiɲɛna. A yɛrɛ ko di. A ko a bɛɛ tɛna tiɲɛ. A ko min tora sisan o ye dabali jugu ye. Dabali. An bɛ dabali jugu kɛ. A bɛ se Musa ma. O ye dabali jumɛn ye? Cɛ si kana kelen ye muso la, bɛɛ k'i muso labila. U ka feerefɛnw ta ka taa don kɛlɛ cɛrɔ. Min bɛ bananku feere, min bɛ raisin feere, min bɛ pomme feere, min bɛ buyaki feere, fɛn fɛn min bɛ tiga feere, u k'u ta, u ka fini don u kan na ni cɛ y'i ye, i ye ka fini min to i la n'a a ni bɛ k'i fɛ. Komi an ka bɔlɔn falen bɛ min na sisan. Sɛmɛhun ka kabila kuntigi yɛrɛ, muso dɔ parilenba, muso cɛmanba in ni a ka plateau kan raisin b'a bolo, a bɛ k'o feere, a nɛ tɛ bɛ kabila kuntigi in sigilen na. Yen nɔ don ni fɛn min kuntigiya dir'i ma ala bolo, o ye doniba de dali ye kun. N'a fɔra k'i ye alimami ye dɔrɔn, fɛn bɛɛ haramu y'i ma, a ɲininen don i ka tilen. Musa bɛ tile tɛ dɛ, hali yan sisan an b'o de fɔ alimami ye. N'a fɔra k'i ye alimami ye bɛ tilen, walahi n'i ma tila bɛ fɛn k'i la ala. Walahi. Walahi mun kɛra ala la. Mɔgɔ n'a ye dɔɔnin bonya d'i ma tile dɔɔnin kɔfɛ, ni tilenna dɔɔnin fɛ, sɔrɔ bɛɛ b'a la, dɔɔnin bɛ sɔrɔ bɛɛ b'a la. A y'o de fɔ ko watulu alayhi naba alladhi ataynahu ayatina. Ayiwa. Kabako bɛɛ bɛ dɔɔnin na. Musa ko ko fansalakha a yɛrɛ ye fosi ka bɔ a la. N'i ala kuta kɛ dɔrɔn a b'i fosi ka bɔ a la. Komi sa b'i fosi ka bɔ a folo la cogo min. N'i ala kuta dɔrɔn bonya min dar'i kan o bɛ bɔ i kan. Tanga min b'i kan o bɛ bɔ i kan. Tɛgɛ bɛ den i tulo kɔrɔ bɔlɔn fɛ. Ko cɛ k'u ye alimami in gosi yan fɛ bi koyi. Walahi alimami ye fɛn de kɛ ala la. Walahi. Walahi alimami ala gasi tiɲɛ. Walahi. Te dɔnni ye bonya de ye. N'a bonya b'i kan ɲɛ bɛ siran ɲɛ. Masa n'i ala kuta dɔrɔn sisan a b'a tanga ta ka bɔ i kan sisan o ka teli ale bolo. Ani maa si tɛ jɔ a kuta kan. Ni sɛnɛwa ka wuli kɔrɔ ka muso in bolo minɛ. A ma ale ma dan ala kuta kɛli ma dɔrɔn la. A tilala ka muso bolo minɛ ka na Musa nabila Musa yɔrɔ. A ko Musa k'i bɛna fɔ ne ma sa ko ne ka nin bolo bila k'a dagalen tɛ n ye. Musa ko a jali. I b'a bolo bila dagalen t'i ye. A ko Musa an tuguli kɔ fɛn bɛɛ la nka n tɛ tugu i kɔ nin na. N t'a filɛ nin ye. A fɛngɛ jafariya kojugu. Musa o kana s'a ma dɛ. A k'o f'i yɛrɛ ye. Ala ko ko Musa o to ne ma. Ne ye kelen de f'i ye. A bɔra ka taa ni Abdul Mutalib ka kumaw. Ayiwa. Moridenw. Aw minnu kalalen don. An bɛ wagati kɔnɔ sisan. Ayiwa. Fɛn minnu dagalen bɛ ni silamɛya ye wajibi ye silamɛw kan. Nasara yahudiyaw n'u ka nasara kerecɛnw u y'u ka plan dilan. O bɛna silamɛw bali fɛn min dagalen bɛ k'o haramuya silamɛw kan. Ayiwa. Ni maa y'o sira ta ka n'i sɛgɛrɛ. Abdul Mutalib ye min fɔ Abrahata ye. I jɔyɔrɔ dan bɛɛ ye kana i yɛrɛ tɔɔrɔ kuma caman na. Ayiwa. N'a sɔrɔ n'a a ye wari de d'i ma, a b'a fɔ ko walima i ka wari minɛ ne ma s'o ma, ne ka diinɛ ɲini to n bolo. Yadɔ Abrahata y'a ka sobolilaw de bila ka na sani u kana Makan minɛ. Yadɔ kɛlɛ bɛ balo ni haramu de ye. Kɛlɛ bɛ balo ni haramu de ye. U bɛ taa wali nafolow cɛ. U taara ɲaamɛ 200 ta Abrahata ye. E fɛn Abdul Mutalib ye. Ala kɛra bina mɔkɛ de ye. O de kosɔn mɔgɔw b'a fɔ ko ala kɛra wololen dɛ, ko dɛ, fantanden kun don dɛ, foyi kun tɛ so kɔnɔ. La ilaha. Nin y'a mɔkɛ ye. Ɲaamɛ 200 b'a bolo. Ɲaamɛ 200 o ye min yira min bɛ yen, min bɛ ka biri so kɔnɔ o t'a la. Tariku bɛɛ bɛnna nin kan. Bɛɛ bɛnna nin kan. O mɔden bɛ kɛ mɔden min wolo nin n'a wolo an bɛ ka min fɔ ni kira wolo cɛ tile 50 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Tile 50 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O mɔden bɛ kɛ fatan ye. Fa dun taara ci min na, a taara fa de ka ci la, mɔkɛ in de ka ci la. Ala kira fa taara ci min na k'a bɛ taa bɔ a bɛnnakaw fɛ yen, mɔkɛ in de y'a bila ka taa. N'a ma segin. N'a ma segin. Sigi. Ayiwa. A ko sobolilaw ye ɲaamɛ 200 minɛ. A nana ka na mɔgɔ ɲini bɛ se a lase masakɛ ma. Sera masakɛ ma, ko masakɛ, n nana ko karisa bɛ da la. Masakɛ ko tubaarikala, i b'a sɔrɔ a bɛna kuma n fɛ so in cili ko de la. Ayiwa. Yɛrɛ dɔnbaliya tɛ k'i da don Ala ka diinɛ ko la wa? Ee. Walayi, yɛrɛ dɔnbaliya don. Ne ma ko a bɛna. Aa, bɔ a n'a cɛ. Ala ye tulonkɛfɛn de ye. Ayi. A tɛ fɛn bɛɛ kalama de. A b'a bɛɛ kalama. A y'a bisimila. Ayiwa. Kira mɔkɛ n'i y'a ye, a ka bon, a ka jan, jɛlen bɛ, nɔrɔ b'a la, cɛ maa cɛɲi don, maa taamasiyɛnma don. Ayiwa. Masakɛ y'a dɔrɔn, masakɛ tun b'a fɛ ka wuli ka bɔ a ka sɛsi kan, y'i sigi. Dɔw ko kan'o kɛ. Masaya sɛsi in ye bonya de ye, i ni maa tɛ sigi o kan. Ayiwa. Bon, a fana ka sigi a damana, o ma diya ye. A ye tapi dɔ da duguma, ani kira mɔkɛ y'i sigi o. Ye ɲaamɛ 200 minɛ a ye. A nana masakɛ deli a k'a ka ɲaamɛ 200 in segin a ma. Ayiwa. A ko dalaminɛ ma, ko dalaminɛ k'a fɔ a ye k'a bɛ don kan tuma, a ko kun diyara n ye, a kun bonyana n bolo, mais sisan ni banna a la. A ye kuma min fɔ. Ayiwa. Dalaminɛ y'o fɔ. Abudul k'a fɔ k'a fɔ ko mun y'a to a ni banna n na. Ko dalaminɛ k'a fɔ ale nana, a bɛna so in de ci. Ayiwa. U ka bonya bɛ so in de la, u ka sɔrɔ bɛ so in de la. A ma kuma ale fɛ k'a k'o cili to yen, f'a nin sigi ka ɲaamɛ 200 nin don ko fɔ ale ye. Komi fanga ni b'ale la o don, a t'a dɔn ko ɲaamɛ 200 in ka ca, parce que fanga b'a la, sani a ka bɔsi a la. Dalaminɛ y'o fɔ Abudul Mutalibi ye. Abudul Mutalibi k'a ka masakɛ k'a ka yafa a ma. Ko i mana ye ale ko ko ɲaamɛ 200 min k'u k'o d'a ma. Ɲaamɛ 200 in y'ale ta ye. Ale tɔgɔ dalen b'o la. So in tigi b'o la. Ni so tigi bɔra a n'a cɛ, a k'o ci, a ka taa, o y'a n'a kungo ye. Wa an bɛ nafa bɔ den bɛɛ ye. U nalen bɛ sisan, u n'u dalen bɛ silamɛya baara min kan. Kana kuma dɛ, n'u y'a f'i ye dɔrɔn, a fɔ ko Ala m'a ɲana aw bolo. E k'i den kɛrɛfɛ. Minnu b'a la, Ala b'a ci a bɛɛ da kelen kelen. Kelen kelen. N'i bɛ fanga de kunna, a b'i i fan ci ka bɔ o fanga kɔnɔ. Han? Fo ka sa, fo k'a ɲa. Ni i n'i dalen bɛ sanfɛta de kan, e bɛ jigin, e tɛ taa yɛlɛ sanfɛ bilen. Ala ka diinɛ ka mɔgɔw la, i b'a dɔn Ala ye min ye. O de fɔ Modibo, a kana a yɛrɛ tɔɔrɔ kuma caman na. Walayi, n'o nana fɔ k'a bɛ taa, a fɔ ko cɛ don, ne ta tɛ diinɛ ye. N ma n'o ɲuman ye min fɔ n ye, min b'o kan, an ka cɛkɔrɔbaw y'o kɛ, an b'o de kan, wa anw b'o de kan. N'a y'a sɔrɔ o kɛra individu min ye, n'o kɛra adamaden jogi min ye, walima adamaden faga min ye, olu de y'o la. Ala ma Ala kira bila o la, kira min ma k'o ka maa si ye. Adamaden fagali, Ala kira min ma k'o ka maa si ye. Ayi, min ma k'o ka fiyewu. Min tun bɛ bolokoli kɛ, a taara Ala kira nɔfɛ fo Madinɛ. Kira ma fɔ k'a k'a dabila. A tun b'a kɛ Makan, a bɔra yen ka taa Madinɛ. Kira a kan ka kɛ cogo min, kira y'a ladi k'a fɔ a ye, ka bila sira de d'a ma k'a k'a kɛ ten. An ye o sira minɛ. Anw ni kira cɛ sisan san 1000 ani san 400 ani san 26, an donn'o la sisan san 26. Fɛn min b'o la, a nana se anw ma sisan. Ne ko k'i bɛna, ne k'o to i bolo, ni Ala sɔnna k'o to yen, k'o to yen, k'o kɛ a y'i bolo. Bɔ a tigi n'a cɛ dɔrɔn, kana kuma fɔ dɛ, kana fosi fɔ. Ɛ lɛ nafa a y'i kɔrɔ. Ha, a bisimila. A bisimila. A t'a ɲɛ cɛ o. Ayi. A b'a ni diinɛtigi de cɛ. Ala ka diinɛ kɔni, nka i kɔni ma kɛra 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 i bɛ bana mɔgɔ ni mɔgɔ cɛw la. Nin ye Ala kuta min kɛ. Sɛmɛni ka kabila kuntigi. Kuntigi. A ye jɛnɛya kɛ muso bolo yɔrɔ min kɔrɔ. Ala de bɛna. A ye fiɲɛbana bila u la. Lɛri kelen kɔnɔ ka maa 70,000 musaka kɛlɛbolo la. Maa 70,000 lɛri kelen kɔnɔ, maa 70,000, o de fa jɛnɛya la. Maa kelen ta ye. Maa kelen. Parce que nbiyaw ka Ala ko ta tɛ lajɛ koyi. Nbiyaw. Nbiyaw ye jumɛn ye? Minnu tɛ ko kunna sa. Ni alimamiw ni waritigiw de ye jɛnɛyaw kɛ sa, ani kotigiw, n'o diyara, o de b'Ala tɔɔrɔ. Se b'i ye, i bɛ se ka muso furu, i banna muso fana kɛ jɛnɛya ye. Ci an ka taa. Allahu akbar. Ayiwa. Muadi alladhi ada. Maa maa mana Ala kira kɔniya, anw b'i kɔnɔya. Minan nasi. Kabini maaw la. Kullihim. A bɛɛ. Jami'an. A bɛɛ lajɛlen. Walau kana alhabibu muwasiya. Hali ni Ala kira n'a kɛra k'a bɛ ɲɛ i ma k'a fɔ i kana an ka nin juguya, walahi an t'i to an bɛ juguya. أيوة، نتائج وعبر. Ayiwa, an tɛmɛna kuma min kan, a nafa ye jumɛn ye? An ye kuma minnu fɔ sisan, wajuli jumɛn b'a kɔnɔ? أيوة، أولا A fɔlɔ, بيان تاريخ بناء المسجد النبوي. Nɔgɔn sɔrɔ k'a ka misiri jɔ, misiri jɔ la, a y'o to yen fɔlɔ. الشريف. N'o ye misiri kɔrɔtalen ye. وبناء أول عمل قام به النبي صلى الله عليه An ye وسلم. baara fɔlɔ fɔlɔ min n'a y'o kɛ, n'o ye sojɔ ye. ثانيا، A filanan ye, بيان فضل المسجد النبوي. K'a yir'i la kira ka misiri fisamantiya min b'a ka diɲɛ misiri tɔw kan, k'o walawala i ye. ثالثا، A sabanan، بيان فضل المدينة. Madina yɛrɛ, Ala ye fisamantiya min di Madina ma. أيوة. A رابعا، naaninan، بيان فضل الأنصار. Lansaru, Ala ye fisamantiya min di olu ma. وهم سكان O de المدينة ye Madina sigibagaw ye. الذين Sigibaga minnu آووا min ye Ala kira fara u yɛrɛ kan, ونصروا. n'u y'a dɛmɛ. خامسا، A duurunan، بيان فضل العيش. Balo fisamantiya. أيوة، في المدينة. Ni maa min balola Madina dugu kɔnɔ, والوفاة walima n'i sara فيها. Madina kɔnɔ, أيوة. k'i ka ɲɛnamaya k'a kɔnɔ, fisamantiya b'o la. N'i sara Madina kɔnɔ, fisamantiya min b'o la. أيوة. Ɲɛnamaya ye, o ye tiɲɛ ye, ka o ye hakika ye. Ayiwa. Saya ye hakika ye. Jumɛn ye sarabu ye? أيوة. Sogo naani ji ye jumɛn ye? Fɛn minnu bɛ yen ni tiɲɛw tɛ, o de ye sogo naani ji ye. Bon, Madina ka bala kɔnɔ, Ala kira de y'a fɔ. أيوة. O de y'a kitabutigi nana n'a ye. Ayiwa. I k'i jɛ i ka sa a kɔnɔ. O tuma ni yɔrɔ min n'a a balo min, walahi a tun b'o ɲɛfɔ. I ka sa ye n'o ma ɲi, a tun b'o ɲɛfɔ. Balo ka ɲi yɔrɔ min, i kan ka taa yen de. كان قطع. Ayiwa. أيوة، جهود الحبيب. Bon, Ala kira ye jija min kɛ في الإصلاح a bɛ se ka ɲani kɛ والتأسيس a n'a ye supasima bilali min kɛ والبناء a n'a ye jɔli min kɛ بالمدينة Madina kɔnɔ النبوية. Min ye nabi ɲuman kan kɛ ye sisan, a ye jija min kɛ fil islah. Sisan Américain wulilen bɛ ko al islah fi sharqi al-awsat. I y'o dɔn wa? أي. Ko Makan man ɲi, Misira man ɲi bi, han, ɛɛ ɛɛ fɛn, Jordanie, o man ɲi. إيه. Syrie, o man ɲi. أيوة. I y'a mɛn? Yaman, o man ɲi. Iraki, k'olu man ɲi. Ko k'a lajɛ k'o dilan. I tɛ ɲininka dilanli jumɛn? أيوة. Komi Makan royaume de bɛ yen, ko k'o bɔ yen, ko k'a kɛ démocratie ye. Démocratie de ye isilamu ye. أيوة. U b'a la Makankaw, u ye mɔgɔw su ka bila olu la, u bɛ ka mɔgɔw faga hali kunun. I m'a ye, kunun dɔw taara don ka sɔrɔdasi cɛ 17 jogin, olu yɛrɛ mɔgɔw fila saba sar'u la. I y'a faamu? O min filɛ ye, u na Makankaw karaba ko ka diyagoya wote don. ما Makan, u ye wote daminɛ fɔlɔ k'o ye cɛw dɔrɔn ye. Filanan ɲina kalo joli, kalo jumɛn don? Mois de mai don wa, walima juin ou bien juillet, ko musow fɛnɛ ka wote bɛna kɛ. الله أكبر. Américain ka fɛn dilanlen don n'u ma sɔn. Masakɛ ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ bɛ farafin jamana, farajɛ, silamɛ jamana kunna, a fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ ye Américain ka mɔgɔ sigilen ye. N'i banna dɔrɔn, dɔw bolo b'u bin. الله أكبر. A bɛɛ, n'i banna dɔgɔkun kelen, u b'i labin. O ye islam, Ala kɛra ye islam min kɛ, o de ye islam ye. An bɛn'o lamɛn sa. إنه Ala kɛra من ساعة هلوله بالمدينة k'a ta don min ni kira jiginna Madina, a jiginna lɛri min, أخذ a ye minɛni kɛ على عاتقه ka d'a kamankun kan مهمة الإصلاح. Silamɛw cɛ bɛ se ka dilan cogo bi, a y'o hami ta ka d'a kamankun kan. أيوة، وتأسيس A ye supasima da والبناء jɔli, a y'o dɔn للمجتمع lil mujtama للمجتمع. An ka société ye silamɛw ka société ye. N'i y'a mɛn ko al mujtama, o de ye société ye. Han jama bɛɛ lajɛlen min mana ɲɔgɔn sɔrɔ, o ye mujtamaw ye. أيوة المسلم. Min ye silamɛw ka mujtama ye, silamɛw ta de dɛ. A ma kerecɛn ta f'i ye, a ma yahudiya ta f'i ye. A y'olu ta sɔrɔ yen, kɛra yahudiyaw ta sɔrɔ yen, a y'o de to yen k'i ɲɛsin silamɛw ta labɛnni ma. أيوة والدولة Ani الإسلامية silamɛya dawula bɛ se ka dɔn cogo min الوارثة minnu kɛra tiɲɛtabaga ye لأكبر دولتين dawulaba fila min tun bɛ yen, silamɛya de nana o tiɲɛ ta. عالميتين. Alamiyaten, n'o ye diɲɛ dawulaba fila ye. وهما O dawulaba fila, دولة الفرس Farisi dawula ودولة الروم. ani Oromi dawula. Silamɛya nana ninnu de sɔrɔ, fangaba b'u la, u kɛlen bɛ ka diɲɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ fan dɔ fɛ. Hali o ba kɔnɔ na, o bɛɛ ye Romainw ta ye. Hali ba n'i bɛ taa yen, n'i bɛ taa ni fɛn o fɛn ye, u b'i kunbɛn n'u ka flotte ye. Fan dɔ bɛ yen, o ye Farisi ta ye. Hali olu ka ba o kɔnɔna, o ye ta ye. I tɛ se ka sira si tɛmɛ f'i k'a sɔrɔ olu jɔlen bɛ, n'u kɛlen bɛ ka diɲɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ, komi Samuda ni Adaw tun bɛ cogo min. وبتتبع الخطوات Ni senɔw nɔminɛni ye sa, التالية an bɛna minnu f'i ye, تتجلى هذه الحقيقة. N bɛ hakilila min f'i ye, o bɛna bange i ye. وتتأكد A bɛna gɛlɛya i ye بإذن الله. n'Ala ka jɛ ye. الخطوة الأولى. Bon, sentigɛ jumɛn don? Sentigɛ fɔlɔfɔlɔ jumɛn n'Ala kɛra y'o nɔminɛ? أيوة، إن أول خطوة Sentigɛ fɔlɔfɔlɔfɔlɔ bi كانت n'o kun kɛra في الإصلاح silamɛya kɔnɔ, fil islahi, في الإصلاح dilali la, والبناء ani jɔli la, والتأسيس ani soubassement bila la. بناء المسجد O ye misiri dɔli ye النبوي. min ye masiri Nabawi, an ka misiriba ye, i selila min kɔnɔ ɲina. أيوة Ala k'a nɔgɔya i ye ani sagara bɛɛ ye, ani solo, أيوة ani ne yɛrɛ bɛɛ. Ala k'a nɔgɔya an ye, san wɛrɛ an ka taa seli a kɔnɔ. آمين يا رب. Hɔn, o misiri الشريف n'o ye misiri kɔrɔtalen ye, والهجرات ani so الطاهرات. So minnu tun ka sanu, n'o y'a musow ka so ye. أيوة الخطوة الثانية. Ni bon, nin de kɛra fɛn fɔlɔ ye. أيوة Parce que i b'a i mana ye, i bɛ jama fara ɲɔgɔn kan, jama fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min, fo ka dɔn fɔlɔ. Bamakɔ bi, n'i ye fɛn fɔ, i b'a assemblée de fɔ. O bɛ Mali ka ko bɛɛ, o bɛ lajɛ yan. N'u ye min bila yan tiɲɛ kan, o dilanlen y'o ye. N'a kɛra nkalon kan i kɔ kan, Ala m'i kisira wa, a y'a dilanlen i kɔ kan dɛ. I y'a faamuya? Bon, Ala kɛra ye assemblée fɔlɔ min dilan, o ye misiri ye. أيوة الخطوة الثانية. Sentigi filanan. إنها koɲɛ استخدام الأسرتين الشريفتين. O de ye a ye kabila fila, a y'o bila ɲɛ fɔlɔ. أسرة الحبيب Kira ka sokɔnɔmɔgɔw وأسرة الصديق. ani Seydina Bakari ka sokɔnɔmɔgɔw. أيوة إنه Koɲɛ لما كان عبد الله بن أريقط tuma min ni Abudulayi bin Urayqiti o kɛra أيوة الخبير بالترقي min bɛ kungo dɔn, استأجره الرسول Ala kɛra y'a sufuru مع صاحبه a n'a jɛɲɔgɔnkɛ Seydina Bakari في هجرتهما u fila bɛna bɔli min kɛ Maka ka na Madinɛ, عائدا seginbaga ye إلى مكة ka taa المكرمة. Maka, n'o ye Makaba ye. بعث معه الرسول زيد بن حارثة. O yɔrɔ bɛɛ, tuma min ni cɛ dan'u bila, cɛ bɛna segin tuma min, a ye Zeyidu bin Harisa bila a nɔfɛ أيوة ومولاه a n'a ka jɔnkɛ أبا رافع min ye Abu Rafi ye. بمال A ye wari d'u ma ورواهل wara wahil ani yɛlɛnkan baganw. وأمره A ye yamaru di Abudulayi ma أن يأتي a ka na ببقية أسرته n'ale ka denbaya tɔ min tora, k'u ka na n'o ye, الشريفة. min ye denbaya kɔrɔtalen ye. فجاء فعلا Faja فجاء a dun nana o فعلا cogo la ببناته ni Ala kɛra denmusow ye الطاهرات. min ye denmuso sanumanw ye, olu nana. فاطمة. Fatima b'u la. ما عدا زينب. Zeinabu dɔrɔn de tun t'a la. فإنها I k'a dɔn Zeinabu تحت أبي العاص o don, o y'a sɔrɔ o cɛ ye Abul Asi ye, o tun b'o ka furu kɔnɔ, بن ربيع min ye Rabi den ye. كما جاء بسودة. O tɛmɛnen kɔ, a ye ciden min ci, n'o ye Zeyidu ye, a nana ni Sawuda ye, بنت زعمة min ye Zama زمعة min ye Zamatu den ye, إحدى أمهات المؤمنين. minnu ba sɔrɔ kelen y'o ye. أيوة O وكذلك cogo don فعل الصديق Seydina Bakari fana ye baara kɛ إذ bari بعث a ye ci bila في طلب أسرته a ka kɔlɛ in ɲinini na. فجاء A nana بها. ولده عبد الله فجاء ولده ولده a denkɛ nana عبد الله بها ni kɔlɛ in ye عبد الله min tɔgɔ ye Abudulayi ye بن أبي بكر ni Abubakar den ye ومن بينهم عائشة ni o don o minnu bɛna Ayisa bɛ Seyidina Abubakar ka kɔlɛ cɛrɔ أيوة أم المؤمنين ne ye muminu ba ye كما جاء komi cogo min a nana بأم أيمن bi ummi ayman ummu ayman a nana n'o fana ye زوج زيد o ye Zeyidu furumuso ye مولى رسول صلى ala الله kɛra عليه ka وسلم jɔnkɛ وبهذا ni nin cogo ye استقر النبي nabi ɲuman nana sabati بالمدينة Madina kɔnɔ مهم. bon i y'a ye a nana sow jɔra sani ka sow jɔ a ye Abudulayi bin Urayikati bila e bɛ kungo dɔn halisa an ma fara ɲɔgɔn na أيوة an y'i luwe ka na halisa an b'i luwe o luwe kelen na أيوة ɲaamɛw filɛ taa ne ka denbaya la karisa ni karisa bɛ yen i bɛ na n'o ye Abubakar ka denbaya la karisa ni karisa bɛ yen i bɛ na n'o ye o ye cɛ sara ta ka d'a ma Ɔhɔn. الخطوة الثالثة bon nin ye sentigiya filanan ye sabanan مهم. الاتصال باليهود kira taalen Madina a min ma kun dɛ ani yahudiyaw ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ أيوة a ye contact u nɔfɛ مهم. بواسطة عبد الله بن سلام a ye Abudulayi bin Salami de bila u ka don ni ɲɔgɔn cɛ o de tun bɛ yahudiyaw fɛ yen ka rendez-vous ta u bɛna u b'o ɲɛfɔ ala kira ye yahudiyaw bɛna cogo min kira fɛ yen n'u bɛnn'o kan Abudulayi bin Salami bɛna n'u ye o ni ala kira bɛ ɲɔgɔn ye ودعوته إلى الإسلام a ye yahudiyaw wele ka taa silamɛya ma إنه ko ɲɛ ما إن نزل صلى الله عليه وسلم بتيبة ala kira ma jigin Madina fiyewu حتى جاءه عبد الله بن سلام fo Abudulayi bin Salami nana a sɛgɛrɛ أحد أحبار اليهود o ye yahudiyaw ka karamɔgɔba dɔ ye Abudulayi bin Yasriba. Salami Yasriba o don Abudulayi bin Salami de tun bɛ yen أيوة ale de tun bɛ silamɛya la n'a bɔra tɔw si ma don أيوة o kɛlen k'u y'a wuli ka b'u ka kuntigiya la Ɔhɔn. ليمتهنه mun kosɔn a ka ala kira jarabi في صدق نبوته a ka nɔgɔɲumanya tiɲɛtigiya don wa walima nkalon don parce que ni nana ni kiraya ye a bɛ f'u ye e min bɛna n'a ye k'i ka mujiza yira أيوة o de fɔr'u ye مهم. parce que a ko مهم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير مهم. ونحن أغنياء مهم. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق أيوة ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله أهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار عندكم فروي أفروي كوكا كرا بلا فكرا فلا أيوة kira fila ni kira o kira nana i bɛ fɛn dɔ bɛ fɔ o fana o bɛ n'i jɔ k'ala wele karisa o i ka kira de y'a ye n'o ye tiɲɛ ye tasuma ka na o bɛna bagan in dɔn Allahu tasuma ka na ta fo kira fila ala kira ani isa bon o kira minnu nana n'u ye n'u ka kiraya sabati yahudiyaw tilala k'i da k'olu bɛɛ faga a ko falima qataltumuhum in kuntum sadiqin صادقين مهم. وصية رسالته ani kira ka kiraya kɛnɛya f'a k'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn فيسأله الأسئلة التالية ale nana abdullahi bin salam nana a ye ala kira ɲininka ɲininkaliw min na an bɛna min f'i ye sisan Ayiwa. a ye kira ɲininka o la فيقول له a ko kira ma إني a ko ne abdullahi bin salam سائلك ne b'i ɲininka عن ثلاثة ka bɔ fɛn saba ma لا يعلمهن maa si t'o fɛn saba in dɔn إلا نبي fo nabi ɲuman وهي o fɛn saba jumɛn ye ما أول أشراط الساعة alikiyama sama mɔgɔw k'a dɔn ko alikiyama surunyana sariti fɔlɔ ye jumɛn ye أيوة maaw b'a dɔn ni sariti minnu ye أيوة a fɔlɔ fɔlɔ ye jumɛn ye wa maa tɛ nin dɔn ni kira tɛ أيوة Ɔhɔn. ما أول طعام dumuni fɔlɔ fɔlɔ jumɛn don يأكله أهل الجنة ni alijinɛdenw donna alijinɛ kɔrɔ n'u bɛ fɔlɔ k'o dun ما بال الولد den ka lahala ye jumɛn ye ينزع den min n'u b'o fosi إلى أبيه n'u b'o danbe ka taa fa ma أو إلى أمه walima n'u b'a danbe ka taa ba ma fɛn jumɛn b'a to i b'a fɔ ko nin ye fa den ye fɛn jumɛn bɛ den na i b'a dɔn ko nin ye ba den ye o bɛ dɔn cogo di a ye nin fɛn saba a ye ala kɛra ɲininkali de la. فأجابه الحبيب Ala teri ala teri ala teriba ye Abdulayi bin Salam jaabi. قائلا A ko a ma. أخبرني بهن جبريل A ko je Seyidina Jibril ye mina i ye minnu fɔ. Seyidina Jibril y'o fɔ n ye. آنفا Sisan hali a ma mɛn sani i kan ka ɲininkali kɛ n na dɔrɔn a nana fɔ n ye sisan. فقال عبد الله Abdulayi ko جبريل a ko Jibril. فقال النبي Ala kira ko. نعم A ko Jibril. قال عبد الله Abdulayi bin Salam ko. هو A ko walayi Jibril عدو اليهود o de ye yahudiyaw jugu ye. من الملائكة Kabini malikaw la malika ni malika bɛ yen n'o ye yahudiyaw jugu ye. O ko Jibril don. Ayiwa. Ale de ye balawu ko bɛ jugu kan. وأخذ الرسول O yɔrɔ bɛɛ ala kira ye minɛni kɛ. يشرح A bɛ ka walawalani di. مضمون الأسئلة A ye ɲininkali kɛ kun minnu na kira bɛ k'o kun walawala a ye. فقال Ala kira ko. أما أول أشراط الساعة A ko n bɛ min f'i ye alikiyama bɛ dɔ sariti minnu b'a la fɔlɔ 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 fɔlɔ. فنار Tasuma dɔ de don. تخرج A bɛna bɔ على الناس maaw kan. من المشرق A bɛ bɔ kɔrɔn fɛ. تسوقهم A bɛ maaw gɛngɛ. إلى Fo المغرب ka taa tilebin ma tasumaba don. O bɛ boli a ɲɛ. A bɛ maaw gɛngɛ ka taa tilebin fɛ. أيوة وأما أول طعام A ko dumuni fɔlɔ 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 min. يأكله أهل Ni الجنة alijinɛdenw b'u dun n'u donna alijinɛ kɔnɔ. أيوة فزيادة كبد الهوت O de ye jɛgɛ biɲɛ. Jifilennin min b'o kɛrɛfɛ. Jɛgɛ. A biɲɛ jifilen. U bɛ alijinɛdenw kunbɛn n'o de fɔlɔ ye o labɛnnen d'u ma k'a k'o dun. A saga biɲɛ. Ye dɔɔni kurun dɔ tɛ yen wa? Awɔ. O de tɔgɔ ko ziyada. O ɲɔgɔn bɛ jɛgɛ la. Y'a dɔn jɛgɛ biɲɛ n bɛna kuma nin kan. Sirikɛ maa maa bɛ jɛgɛ biɲɛ dun. I tɛ fiyɛ. في Abada. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ jɛgɛ biɲɛ dun i tɛ fiyɛ. الله أكبر وأما الولد Amma den فإذا سبق ماء الرجل ni cɛ ni muso n'u bɛ ka kafo. Ni cɛ de mani kɔnna ماء المرأة muso mani ɲɛ نزع الولد den bɛ sama إلى ka أبيه taa fa fɛ. وإذا سبق ماء المرأة Ni muso de mani kɔnna ماء الرجل cɛ ma mani ɲɛ نزع الولد den bɛ kɔn sama إلى ka أمه taa ba fɛ. A ko nin de don. هاي من سبالي لا N ka ɲɛ nin saba de. الله أكبر A y'a bɛ jaabi d'a ma. وهنا Yan nɔ sa قال عبد الله بن سلام Abdulayi bin Salam y'i kanto. أشهد O yɔrɔ bɛɛ ale ma bilali kɛ ka mɛn ko yɔrɔ dɔw bɛ yen. N'i ye dalilu d'u ma u ni siga bɛ wuli. O tɛ ala jɔnw ye. Ala jɔn baw n'olu ye dalilu yɔrɔ min kɔrɔ u bɛ limaniya yɔrɔ bɛɛ. Abdulayi bin Salam ko ashadu an la ilaha illallah. وأشهد أنك رسول Wa ashadu annaka rasulullah. Ne bɛ seereya maa wɛrɛ tɛ ni ala tɛ. N bɛ seereya i ye ala ka ciden de ye. Nin yɔrɔ bɛɛ nin fɔra ye. Nin ye kira nalen fɔlɔ Madinɛ. Ayiwa. Ani Abdulsalam o de tun bɛna don ani yahudiyaw cɛ. Han? Ayiwa. Olu nana silamɛya. Yahudiyaw y'a wuli ka b'u ka kuntigiya la. Ale tun b'i sigi ni yahudiyaw nana kiri la. Yɔrɔ ko ka na ni tawureta ye. N'u nana ni tawureta ye a b'a fɔ ko dɔ k'a kalan. N'i sigilen bɛ. N'i bɛ k'a kalan n'i y'i pan kɔnɔ yɔrɔ kira k'a y'i pan yɔrɔ in kunna. N'o kɛra ale b'a kira b'a fɔ ko a y'a minɛ k'a sala karisa y'a kalan. Abdulayi bin Salam b'a minɛ k'a kalan. A jiginna kalan cogo min na. ولما أسلم عبد الله Yɔrɔ min na Abdulayi bin Salam silamɛyara. وحسن إسلام A ka silamɛya ɲɛna. كانت الفرصة Ɛɛ waati sɔrɔla sa. مواتية Awɔ. لاتصال باليهود Ani kira ka ɲɔgɔn ye. O waati sɔrɔla sa. ودعوته إلى الإسلام Ani ka yahudiyaw wele ka taa silamɛya ma. فقال عبد الله Abdulayi ko يا رسول o الله y'ala ka kira. إن اليهود I k'a dɔn yahudu قوم maaw don. بهت Nkalon nkalon fintigɛlaw. وهم Olu يعلمون u b'a dɔn أني k'a fɔ ne سيدهم walahi u b'a dɔn ko ne y'u ka kuntigi ye. وابن سيدهم U ka kuntigi den de ye n ye. وأعلمهم U b'a dɔn ne de y'u ka dɔnnibaga ye. وابن U أعلمهم ka u ka dɔnnibagaba den de ye ne ye. فادعوهم U wele فاسألهم u deli أني u ɲininka. فاسألهم Fa de o u wele. Wasali u ɲininka. أني Ka bɔ ne ma n ye min ye u k'o f'i ye fɔlɔ. قبل أن يعلموا Sani u k'a dɔn أني ne قد k'a أسلمت fɔ n silamɛya n ma don silamɛya la fɔlɔ. U wele kɛ yahudiyaw den kɛrɛfɛ. I k'u ɲininka n ye min ye. أيوة فإنهم I ka dɔn yahudiyaw إن يعلموا n'u y'a dɔn أني k'a fɔ ne قد ko أسلمت ne silamɛyara قالوا u b'a fɔ في ne la ما ليس في u bɛ kuma fɔ ka da n na kuma min sɔn min tɛ n na أيوة فأرسل صلى الله عليه وسلم alakira ye ci bila إلى u اليهود bɛ yahudiyaw ma فدخلوا u nana don عليه alakira kan فقال لهم alakira k'u ma يا معشر u اليهود ko yahudiya jama ويلكم bɔnɛ b'aw ye اتقوا الله a ye siran ala ɲɛ فوالله n ye n kali ala la الذي masa min لا إله ma wɛrɛ tɛ إلا هو k'a mana kɛ masa min ye إنكم i k'a dɔn aw yahudiyaw تعلمون aw b'a dɔn أني k'a fɔ ne رسول الله walayi a b'a dɔn ne ye ala ka ciden ye حقا tiɲɛ la وأني aw b'a dɔn k'a fɔ ne جئتكم ne nana aw ma بحق ni tiɲɛ de ye a ye فأسلموا silamɛya o فأجابوا y'a jaabi قائلين ko ما نعلمه an t'o dɔn an t'o i ye min fɔ an t'o dɔn فأعاد صلى الله عليه ala kɛra وسلم segin n'a ye kumakan kelen f'u ye إلى الإسلام kira silamɛya ma ثلاث مرات siɲɛ saba ثم o siɲɛ saba bannen kɔ قال لهم a k'u ma فأي رجل منكم عبد الله بن سلام aw aw yɛrɛ cɛ rɔ jɛni tɔgɔ ko abudulayi bin salamu قالوا o ko ذلك o cɛ bi سيدنا o de y'an kuntigi ye وابن o سيدنا de y'an ka kuntigi den ye o وأعلمنا de y'an ka dɔnnibagaba ye ابن an أعلمنا ka dɔnnibagaba den de don قال ala kɛra k'o ma أفرأيتم yala aw ka ne kibaruya sa إن أسلم ni abudulayi bin salamu n'o donna silamɛya la o قالوا u ko حاشا u ko ko yɔrɔjiya bɛ ala ye ما كان o kɔni tɛ kɛ fiyewu ليسلم muso ka silamɛya abada o tɛ yen fiyewu وهنا yen nɔ sa قال الحبيب ala kɛra ko يا ابن سلام a ko salamu den اخرج bɔ عليهم u ma فخرج a bɔra فقال a ko يا معشر اليهود a ko yahudiya jama اتقوا الله a ye siran ala ɲɛ فوالله n ye n kali ala la الذي masa min لا إله maa wɛrɛ tɛ إلا هو masa min إنكم i k'a dɔn aw تعلمون aw b'a dɔn أنه k'a fɔ cɛ in رسول الله ala ka ciden don وأنه a k'a dɔn cɛ in جاء a nana بالحق ni tiɲɛ de ye فلما tuma min سمعوا هذا القول yahudiyaw kɛlen ka nin kuma in mɛn قالوا u ko شرنا e de y'an ka juguman ye وابن شرنا an an ka maa jugu den de ye e ye وتنقصوه u ye i bɛ nagasi ko o ko dɔn u y'o bɛɛ da la sa فأخرجهم الرسول ala kɛra y'u labɔ وقال عبد الله abudulayi bin salam ko للرسول ala kɛra ma هذا الذي a ko nin de ye كنت ne kun kɛra أخاف n siranna min ɲɛ o de ye nin ye أيوة وكان عبد الله بن سلام abudulayi bin salam kun kɛra يقول a bɛ to k'a fɔ لما دخل رسول a ko tuma min ni ala kɛra donna المدينة madina kɔrɔ نظرت ko ale ye filɛli kɛ إلى ka وجهه taa kira ɲɛda ma فعرفت ale y'a dɔn أنه k'a fɔ ala kira ليس ala kira ma kɛ بوجه كذاب nkalontigɛla ɲɛ tɛ ale ɲɛ ɲɛda min na o tɛ nkalontigɛla ɲɛ ye أيوة وكان أول شيء fɛn fɔlɔ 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 min kɛra سمعته n'ale y'o mɛn منه kira la قوله ala kira k'a kɔrɔfɔ أفشوا السلام a ko silamɛw a ye silamɛw min cari ɲɔgɔn kan أيوة وأطعموا a ye الطعام ɲɔgɔn ladumuni dumuni na وصلوا بالليل ni su kora a ka nafilaw seli والناس ka sɔrɔ mɔgɔw نيام sunɔgɔ la abudulayi salam k'ale fɔlɔla ka di nɛmɛ ala kira la afshu salama wa at'imu ta'ama wa sallu bil-layli wa nasu niyam تدخلوا a جنة ko n'a y'o kɛ ana don الجنة ana don alijinɛ kɔnɔ بسلام ni kisi ye a hakili lasigilen أيوة komi wagati a saji dafara ɛɛ n bɛ fɛn in bila yan أيوة sani ɛɛ fɛn cɛ sani sani tarata na cɛ cɛ ni ala sɔnna a ma إن شاء o الله tɛmɛnen kɔ sa an ye an ka zidna min ladunka rahma innaka antal wahhab ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله an ka minɛn dayɛlɛlen bɛ